mɔgɔw ko o kulomajɔ sabu n bɛ to k'o de fɔ ka to k'a fɔ ko Fanɛ o don an ye émission lamɛn an ma nin yɔrɔ in faamu ayi y'a lamɛn wa i b'i kuloma dɛ sabu belebele bɛna kuma n'o ye Amadu Sɔ ye ka bɔ Mali la kelen kelen mori bari cɛ an na musow lamɛnnikɛbaga bɛɛ lajɛlen y'a dɔn n ye nɛgɛsira d'a ma nka yanni an k'a di ko kura an bɛ sira d'a ma a bɛ foli di Abijankaw bɛɛ lajɛlen ma Amadu Sɔ bisimila. Alhamdulilayi Fanɛ an bɛ Ala tanu ka Ala barikada k'an fana baw fɔ foyi sababu t'an tɛ can Ala tɛ foyi kɛ f'a ka dolo fɛn na o ye tiɲɛ Amidu Sɔ an ka diɲɛlatigɛ sababu sɔrɔla an faw n'an baw la an bɛ foli di olu ma fɔlɔ o kɔfɛ Abijan jamana Ala sɔnna ka lanaya an nalen ko fana k'an ci kan dɔ ye ka don Côte d'Ivoire jamana kan alhamdulilayi ka tila k'o sebaya fana ta k'o d'a ma an bɛ Ala tanu la kosɛbɛ parce que dɔ tagamara i ma sebaya sɔrɔ donc Ala ye sebaya d'a ma an bɛ Ala tanu o fana kan mais mun de nana ni sebaya in ye o ye dɔnni de ye i y'a faamuya dɔnnibaga tagamara ko taama tiɲɛna dɔnnibaga bolo dɔrɔn i tɛ fɛn dɔn n'o tɛ se ka kɛ siga t'o la fo ka ɲa an bɛ Ala tanu o kan ka tila ka Ala tanu fana alikuranɛ aya 666 in suran 114 hijibu 60 in ka tila k'a bɛɛ gundo kalifa ne la i y'a faamuya gundo kalifa fana na ne la o kɔfɛ ka tila k'a kɔnɔna fɛn fana gundo yira ne la o ko tɛmɛnen ko ka tila ka kuranɛ aya in fana bɛɛ jina tɔgɔ ko kalifa ne la ka uranɛ tɔgɔ kalifa na n bɛ Ala tanu o kan kosɛbɛ parce que Ala m'o kalifa bɛɛ la i y'a faamuya ko tɛmɛnen ko ka tila ka bonyaba diya Mali jamana kan ni diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ monde entier o bonya in ye min ye ka n to denmisɛnniya la ka kɛ dɔnnibaba ye n bɛ Ala tanu o kan parce que n fa ko ma ko fɛn fila ou bien saba k'olu tɛ fɛn ɲɔgɔn sɔrɔ adamaden na ten dɔnni de bɛ na n'olu ye ne y'a ɲininka ko fɛn jumɛn a ko waritigiya denmisɛnniya ko dɔnni de bɛ na n'a ye i y'a faamuya ni maa ye k'a kɛ setigi ye k'a kɛ dɔnniba ye k'a kɛ waritigi ye dɔrɔn dɔnni de nana ninnu ye n'o tɛ a tɛ se ka kɛ i y'a faamuya o la Fanɛ an bɛ Ala tanu kosɛbɛ de kosɛbɛ dɔnni tɛ dɛ an bɛ Ala tanu kosɛbɛ parce que Amidu Sɔ kasira fɛn fɛn nɔfɛ sufɛ Ala sɔnna sɔgɔma k'o dilan an bɛ Ala tanu kan Ala sɔnna fana ka ne kɛ dalotigi fana ye a ma ne kɛ sabutigi ye parce que n y'o de f'i ye o sababu ni sababu bɛ se ka ɲɛ bi sini a bɛ tiɲɛ Amidu Sɔ bɛ min na o de tɛ tiɲɛ parce que ne daloti seru ma Aras fana bɛ yan donc an kanubagaba de y'a fana ye a y'i cɛsiri ka ko caman k'an ye ka daminɛ a farisogo la ka na bila a ka bolola nafolo la k'o bɛɛ don an na donc mɔgɔ minnu b'o k'an ye o sara t'an bolo foyi t'an bolo fo foli donc an bɛ foli di ninnu ma Abijan jamana kan ka Abijan faamaw fana fo u ka bonya na o ye min ka ɲɛ o ko tɛmɛnen kɔ n bɛ kuma segin ma komi i ye numu ye wala numu maa ɲɛnama man ca e kelen bɛ se ka kɛ numu la mɔgɔ ɲuman ye donc n bɛ foli de bɛɛ ma Amidu Sɔ i dansɔgɔ i ni ko o la ne cɛ ni muso lamɛnnikɛbaga bɛɛ lajɛlen nɛgɛsira filɛ dɛ 53 38 63 15 53 38 63 15 o ka sira labila mɔgɔ ye waati na bɛ se ka weleli kɛ ka ɲininkali kɛ n ye Mali sira d'a ma aw 00211 o la Amidu Sɔ ne b'a fɛ ka ɲininkali min tɛngu i la o ye nunkɔrɔsiman de ye o ye ka adamaden yɛrɛ de dilan k'a ka fantanya ban pewu Amidu Sɔ ne ko waritigi sɛgɛnnen waritigi min ya wari banna pewu k'a tigi seri ko a nɔ na i n'a fɔ can tɛ o ko bɛ cogo di a fɔ yiri jalen yiri jalan ka kɛ yiri kɛnɛ i y'a faamuya o de bɛ wele moriya la ko yiri jalan ka kɛ yiri kɛnɛ i y'a faamuya i n'a fɔ mɔgɔ min fɛn kun b'a bolo fɛn t'a bolo bilen o de bɛ wele ko yiri jalan ka kɛ yiri kɛnɛ i y'a faamuya n terikɛ ni dɔnniba yɛrɛ tɛ s'o la ka ban i kan ka dɔnni bila aw i kan ka dɔnni bila i y'a faamuya ne y'o de f'i ye n ko Ala ye dɔnni di mɔgɔ ma ka dɔnni d'i ma f'i k'i jija dɔnni dɔ bɛ yen i k'olu sɔrɔ n'i m'olu sɔrɔ i ma kɛ dɔnniba ye fɔlɔ dɛ o ye dɔnni sugu jumɛn wala dɔnni dɔ bɛ yen
adika exemple ne ka fendo ta ka di ema on terke ninte ko nyegena te ko yiri koro te ko yiri sanfe ni sufe gana ninko ako klefe keta walma ka ko kale furla wala o de donier doni mimbe wele tende donc doni daluma yoro doni mi nye doni kiseye minte fale o doni de doni mimbe do mogola ya famia doni mi na dirima kito chogo abinye doni mi ya ke chogo ya utiliser chogo na isoro kalo kono isoro kile kono adirima ulafeo amana isoro chogo ni ale ke dura le binyede amiru so ne be barake no doni de o doni de te bebolo ya famia oni yo doni soro o doni de te wele ko sababu o doni be wele ko dalude otmana dalu ani sababu tekle no ka janyo wana ala e jinya mugo da ne dugu jera bebe ta sabu nyino o yechi bebe wuli ke sabu nyino terge dalu soro mandire imana radio bara imana kuma radio la sa oni sabu de men inte dalu yo ay ma do ebina dalu de ya fam wala na la sona ma ebina dalu soro ya fam ya kise mena dima na la sona ya fam ya ye tiga woro ite fara filia be fara men filo e sababu de kise mi ma kono o de be wore ko dalu hey nafa bola wa nafa to ayo wenda fa ko dai me du so ya fam ya ni be barake ni o de ye ni ala yi chofena kakla ka minila o wele bamanangana o barabuka na kula jarabili ala ye fendo dima ka minila o fembe se kana chugoti skate ye kuma infamia o de be wele ko doni nterke ni fanta ya yi mine sankeme na nyugonyo me fanta ya ko ka boila nterke o te fanta ya ndoni de ni fen kumbi ko fen chiena ete moria ke mo ye fisabili la idango fo nyugonyo de men ne ka barake fen me nyo fie no sorliko kumbe chugo me ne bite moka ye kuma infamu kumbe chugo me ni million chama kumbi bolo afonye amiruso ne ka kile ko ngumbe million tan soro billahi ne bi multiple dongo de 15 millions soro ya famia wala donc ala sono o mako ya te ina foko o be ka fo ke kana ala delo la de ay ne o ala delignere yo o la ala sonoma amiruso ya kuma infamu te ka fe enyana ko e kana nefe ko amiruso ko ala delo la de ne ala delo la sonambulo parce que ne kuma do finyana ngo be wuli kana murke fe kana dalu bara murke fe be dalu do be murke fana bo bari yere murbe to do oyeche ya famia terge ni mogo wula ni tara murke fe ni mogo manye e mogo masade murke mi tara fe odi mogo sara kramo amidu so ye kuma famia wala parce que ni ya yansira abija an kono na la ya ka bunya soro ka karama soro anyo soro jumene fe dalu mais na ya soro sisano ni amidu so kunya ke mogo chama ya amanye amogo be bunya ni karama mina anto soro mais ne ala de delo la folo ala kana nini mogo nyeira nyogona mogo mi mogo yere tete gladien kono e kana nini no ira nyogona ya famia ni ala fe tuguni ala ma shenkari ika atigi bolo flakari ika atigi hakili fana fegeya ka hakili ka dibi doala mogo mi e adanka be chugumi bina tote ikana nini na ira nyogona ya famia ntereke na ala yiga ibe chugumi kibina tote ina mi sote nyogonye ya famia ate ina fo ede bino ke koyi ne yo kede unyana ne bolo Allah ya famia wala kodo be morke gode kire ne yo kenyere ye donc unyana ne bolo e ma ene be kuma nte sika nte tamaki parce que ala ka danfe ni ne ala ya da ne jigi toka ne jigi be jumenka o de to ko Allah mais Allah fana ayi kale aka dalu de ka komunu nte wule feu ayi kaloka kan kale dalu do ka ni ninge ni edro ka be kede o be kede koy ya famia wala terge mais ala deli ala ka dalu tigi chaya mais Côte d'Ivoire ku jamana kaya mo be amunu be fendo na kacha dalu tigi manjande heskay ya famia kramo fendo na ani dalu tigi fana tekelenya de ya famia ini fendo na bisika nyogonye fendo na bisiki blasira ya famia fendo na tisika maka jena tigi glande dalu tigi de bishokoki kramo amidu so ye kuma infamia fokanya ya famia wa on fendana de be mo blasira mais dalu tigi de be mo gla
ya faamuya so ni ye mɔgɔ mago dilannen ko i mago dilanna i taara i nana ayi dalu de ma d'i ma hali bi a ma dilan fɔlɔ dalu dir'i ma n terikɛ i bɛ lafiya sa ala kama sa i bɛ lafiya sa to taa kana taa la ayi la o tɛ se ka kɛ o n'i ye dalu di mɔgɔ ma dɔrɔn naamu o y'o tigi talen de o n'a ye ɲɔgɔn ye dɔrɔn fo n'a ye ɲɔgɔn ye karamɔgɔ nani bonya mais karamɔgɔ ye min di ne ma a ma ɲɛ ayi karamɔgɔ yɛrɛ ma dalu sɔrɔ de walima karamɔgɔ i ye min kɛ ɲɛ n taara a ɲana nka a bɛ ɲini ka jaabi non a t'a dɔn i bɛ fɛn di mɔgɔ ma dɔrɔn e k'a d'a ma n ko dalu dɔ bɛ ne bolo bilahi n terikɛ n'i y'a y'i ɲɛ na i mago bɛ dilan k'a sɔrɔ i m'a utiliser i y'a faamuya ni ne y'a yir'i la n'i y'a y'i ɲɛ na n'i y'a y'i ɲɛ na i k'a y'i ɲɛ na dɔrɔn walahi ɲɛ n kale ala la i mago dilanna o dalu bɛ yen i y'a faamuya o ka dalu ɲini dalu bɛ yen o fɛn dɔw bɛ yen terikɛ i ɲɛ sɔn o kan i ɲɛ sɔn o kan e m'a ye u ko kira yebagaw ani minnu ye kira yebagaw ye ani mɔgɔ minnu y'olu ye maa ɲumanya bɛ contaminer o sira kan i y'a faamuya i n'a fɔ an ka waliyuba dɔ bɛ yen ala y'a kɛ kutubul fardul zamanu ye n'o ye Seyidina Ahamadu Hamahullah i y'a faamuya i b'a fɔ ko Hayidara i y'a faamuya ala y'ale kɛ kutubul fardul zamanu de ye Seyidina Yeba o ye kutubu de ye o yebaga mɔgɔ min ye Seyidina Yeba ye e ye maa ɲuman de ye i y'a faamuya o contaminer na fo saba de mais mɔgɔ min ye Seyidina Yeba ye e tɛ se ka maa kɛ maa ɲuman ye bilen i y'a faamuya dalu yelen bɛ mɔgɔ mago dilan ka sɔrɔ i m'a utiliser o i y'a faamuya dalu yelen a bɛ mɔgɔ mago dilan ka sɔrɔ i m'a utiliser i y'a faamuya n terikɛ an tɛ nin ye an bɛ nin studio kɔnɔ yan mɔgɔ dɔ bɛ se ka ne kanu sisan ka sɔrɔ a tɛ ne dɔn ala b'o mago dilan ka sɔrɔ a ma deli ka ɲɛ dɔw fana bɛ se ka ne kɔniya sisan ka sɔrɔ a ma deli ka ɲɛ ala b'o fana mago sa ka sɔrɔ a ma deli ka ɲɛ o de ye dalu ye Amidou So bari cana muso lamɛnnikɛbaga bɛɛ lajɛlen Amidou So a sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ a ɲama ni sela ancien gendarmerie la n balimakɛ n balimamuso i k'i kulomajɛ n'i ye o ka baga in ta ye i bɛ taa fɔ terminus la n'i sera terminus la i bɛ sɔrɔ ka nɛgɛsira wele 49 97 93 12 49 97 93 12 53 38 63 15 53 38 63 15 00223 76 55 55 91 bari cana muso lamɛnnikɛbaga bɛɛ lajɛlen karamɔgɔ Amidou So a y'a fɔ ka walanwala ayiwa a b'a an bolokɔrɔ nka karamɔgɔ Amidou So maa min bɛ yen ko société ɲɛbaa don faamaba don a bɛ place min na i y'a dɔn n'u ka kɔnniyaw tɛ ban i tora o la o y'a jigin ka bɔ yen ale dun b'a fɛ ka yɛlɛ ye walima ka taa o ɲɛ ne bɛ ka min f'i ye n terikɛ n'i ma kɛ dɔrɔn ne fɛ a se de tɛ e de ye ayi ne tɛ mɔgɔ ka baara kɛ den ye dɛ est-ce que ayi ne t'o ye dɛ Amidou So ne fana i bɛ ne bila baara la ko fi sabilillahi ayi n'i nana ni ma se ka kɛ a fɔ a se de tɛ ne ye ni min se tɛ i bɛ se k'o kɛ yan faama mana fɔ ko mago bɛ place la ni ne Amidou So ye min f'i ye i y'o di ne ma o place in bɛ k'i ta ye o i y'a faamuya mais e ka n'i jɔ ne fana ma ko karamɔgɔ n bila place la n bɛ sɔrɔ k'i sara mɔgɔ bɛ ala nɛgɛ yan ayi a maa bɛ ala nɛgɛ yan aw ko faamaw ko k'u bɛna dɔnnibaaw de nɛgɛ faamaw k'a bɛ dɔnnibaa nɛgɛ min nɔfɛ a bɛ sɔrɔ wa n terikɛ faama place min ka di ye a fɔ ɲɛna muso kelen pe bɛ ne bolo yan 2018 la o kelen ye $30 ni $2 di ne ma ni n b'a kalama 32 millions o kelen y'o di ne ma ne laji ne i y'a faamuya mais a dira min kama i b'o kalama a muso in ko Amidou So n b'a fɛ ka kɛ minisiri a taara ne fɛ k'i b'a fɛ ka kɛ minisiri a ko awɔ n ko ni ala sɔnna a ma n y'a ɲini ala fɛ k'i bɛ kɛ minisiri ye n ko mais 9 millions i b'a di ne ma 9 millions 880 ani 400 de sɔrɔla kun 880 ani 400 min sɔrɔla kun a mago bɛ fɛn minnu na a tɛ se k'a bɔ mais ne y'o wari minɛ ne ko n'i kɛra minisiri ye i bɛ joli di ne ma a ko ko ni n kɛra minisiri ye n bɛ min d'i ma o bɛ n yɛrɛ ni ala cɛ Amidou So mais n ma da dɔnni b'a la bilen
ngomuna kono koni koy ne yoro chama ne bolo ngome yemunu mboli ikunya sabutigi de me ma dalu tigi e ba dalu be ne bolo chete de muso de do o dalu minti yeleme fen fla de ba yeleme nam ni eti o dalu inti metanga ekoni be dalu imbe o ha dalu de be nine aki na manye dori saradi Allah ya famia me ibalolembe ay la ya famia ntereke ne akaye anya kaye bi kunyongo ayene wele ko ne bara minka manye ngama vraiment ko nye kuma mi fo ko tinya do ko mbeki idala nyimi de ibi fendo ko bara nyana ya famia ko me nkono ni ngalo inteme kalo were mena kalo wera e million pisaba ne million fladine lajim idan so ayni ko ya kuma mi famia wala ntereke dalube dalu munu nu ulu manye doron adama de yere de ti sika ya famia fama mini mago be place mina na funye meni ne ko doro me flani mindi ne fanama fana dim fanama ngodu sa wechi na amiri so ki mami fana go dim fanama ngodu mais alors ko ne ma fama de fama ne don bay otuma ambebe je kala nege ay ante je kala nege ala ko kanga le bato nanya bato kabando alijine kono me na kunya alaja kumsega fuko bato tala kabambedo alijine kono weche wote chiyewa ntereke na ye fama ja ika wardi donuma manga parti bloqué abana ya famnya na talente fama la ko me fama mo be place mina ambe se ki blala nam wote kele nyawa flana mo gomi ika kontu bloquera war bi bloquera ika jurube ma bulo abi banga dima oni sera amiru sofe ni nye min vie ni yo dinema imago be mina obinyede menede ka barake din vana mo fa unyana fisa na ide tene ka kola obena fo ni mami fede be ni be bola ni doni ko ka ni a bloquer le ni ka yesra wala obi e-commerçant imago be marché la mo go be marché la ko mo go bala sanga ekono mais mo do be bi ma kemere soit bikle kono ibi na do be ma kelere soit fana e be soro mi ngale kele moke wala o fana dalu be on dalu do be ti jama soit mais ni iye mo re soit atiki be ke adama di mi ala be shikaye se mi baye fana anaka se mbe be ki tay stay o fana be dalu be on minte jama soit yo mais ni ba fe mo ka jama de yonko o fana dalu be on ya famia ntereke mba fe ka mifo Côte d'Ivoire jamana kaya dia benyana monde entier fe nyabali fe minte nyedoron o da fe flade fe fla o wala o de tinye jume wala dalu ya ke moye yana ka jabi atigi rete parce que adama dente fente o weche wote kele nyawa flana fe mintenye o ye fana ye ala delike ala mintenye kana o sema fendo be ala to nyede o tinye me o makanga se don badema Karamoso nambola o digana amita bonda mina muso munun be ni uche banedo na no ba fe cheka kutai Karamogo ani che munun be ni umuso banedo la no ba fe muso kaputai Karamogo ni yora inga to memoriala la nterege ni yoro inye doni premier classe de ya famia ko kila kanuna ala fede o kama ya ke kiden folo e ka ke kiden labai ya famia kila togo do de be dan fem be de bodo o de Muhammadu ya famia nterege kile bona biche mimu flami be Muhammadu la ne be muso mine ka di chema ka chemine ka di muso ma kile bo anabi ye kuma infamia ya famia yate Muhammadu la semene me Muhammadu ima mimu fla yala o mimu fla o be kuma jinya ani lahara de ka Allahu akbar ya famia akor mimu folo okora e ko ni be jinya fe kika kira de mine ibo soro ali jinya te soro ni Muhammadu ko sonde heske o te jinya wa Muhammadu kanundi ato ambedana o te jinya wa ni be lahara fana fe mimu fla nana kika kira mine kiba soro Muhammadu kanundi ato lahara fana kirai Allahu akbar o te tiɲɛ wa mais tant ka o be cɛ tɛ se ka ba muso la muso tɛ se ka ba cɛ la ayi a tɛ se ka kɛ san terikɛ mais min f'i ye o ka dalu kala mɔgɔw tɛ ka fɛn min faamuya o tɛ ka fɛn min faamu
nta do ba fi cogo mi kurane jigina magande ama jigina magande ya kurane jigina magande mi malien ivoirien sénégalais olu yere be ka bara ke ni doni mi kurane jigina yoro mu olu yere te ka bara ke no e bleu ya famia ibe arabu kere mimbe doni yere don ite kurane ya bulu skate ya famia ite kurane ya bulu me muna ite kurane ya bulu olu be ka bara ke ni doni wore minte kurane me ajuba jubora kurane de law Allah ça dit lui doni bo doni wore kono finyana on terge ka kurane to ake chogo la sisa e ka bismillahirrahmanirrahim 700 abe kono dimi frake o tse ka be ka kono dimi frake ka to bismillahirrahmanirrahim la koy Allahu akbar atise o abise ka do ka kono dimi frake de mais pour que ka be ka kono dimi frake be amade chrétien jine femore kafiri islamé ka be mo gla o fana ke chogo be on Dalutigi ya famia yani Qur'ane yana ka 7 Qur'ane 7 manaw kira ka saba do de Qur'ane 7 mais ça le Qur'ane ka 7 akume to wajume heske nyingani be oh mais alors interge antena sigara jola ka ko be fo akoni de nu ube daluke namu ka dalu nyini dalu uko nyini mais sababu keti sige sababu kuna sababu be nya bi tiende sababu tiena ati tien kile ondoro yede abi tien hal morkede morke ta ka ya famia muso mana murti bolo na murti li bolo adaye kile wolon vlade ne ma dele ka muso dabale ka se kile wolon vla ma ni ma sura ma dele ka ke kile wolon vla ala de jiada ka ban kile wolon vla comme dani dana ala ka dani ma se ka tema ala ka dani ka me ko ni ya bombi ima soro sinima ya boy ma soro siningene ya boy ma soro billahi tiati bolo kile wolon vla ya bola ma soro wallahi billahi ngalondo be feido itari yere ke morde ita dosa heske ya famia yaro ni mo nyininga somo tema nge obey wali sona utia obey me morge ka juguni nimbeo ha ya fami ni be kafiri yere nyin kana pa morge morku naw amidu so ya famia ni be kafiri yere nyin kafiri yere ni ba nyini ni be majugu yere nyini ni be dabali tigi yere nyini kana pa morge kuna de ha ya famia kana pa morge kuna terge inyabe Allahu la Allahu e ala togode mais Allahu beke ka minchie ateke ko nyongila away kele mori ita so sa abe famu namu halibi nebe afika cha kanyanga mikoro ma wala asan de bali be kakuma bine ya longo amidu so re nana ko ne de wora ide ne de bawo atala je ni wati ma fe abe ambe naga jurudi mawma me ambe fe no fo mawe ko divar kulobana ni mo fana kulobana so de bali naga jurube di abe naga juru fo mawe singan kati bo de di mawma ne mi fe kadu ambe singan kati ndi na da sona porque me fe ka fem fiarama ya nyini ga lon fin de la a lon fin juma ka fama jigi tigɛlen jigi tugu o ye amidu sɔn lɔnfɛn de ye ka sentan jigi tugu o ye amidu sɔn lɔnfɛn de ye a numéro b'i bolo numéro filanan in don dɔrɔn numéro filanan in 53 voilà 53 in de don n bɛ fɛ ka fɛn min fɔ i b'a ye hakili la sɔrɔ ne y'i wele k'i to i ka émission na n ko dɔnni tɛ n ko hakili de don bisu na mba fo mawo ye amidu so ala e fen saba dama arama na bi chewo chela ibe sai temalo ni ngaga ayebo wala nyeri e ba mi ayi ala e sawari di amidu soma kele ala e hakili di amidu soma fila ala e dalu di amidu soma idan so wa fo ko ni baraka bi fe wakati de la ko baraka nya baraka te dalu glale dalu be kila de barka bi deme na suru yire dalu tigi wa mi du so daji drome mako nya daji e duguma fende yo arama ni ya e boloro mako ko don sa makodo ni kuma do fi émission jante bele namu mi siga kayya ni ma fo ima doni mbaye de ni ma fo ima mo ye de me ika amiru so yeli 2020
k'a damina 2020 na adama yani 2021 je ni ma yelema ni wara ma sabara do barable heske a yeli dron sa bamananga no fi a yeli dron nde kuni amiru so abi kuni jisuma mi nam murga mona fi nyalo lo kabi do dukono adama shi rola deja babana murga mona fo kabi mobility ya adama ayre la ebe taxi tala ebi se na bi se ka ke mo di mo oh comment murga mona fo kabi dendigi ya muso tebo lebe den soro wa ayi ngo amiru so de ya sakin fanna hun tikie don mo ko lebe ne wara law nge ni le fi kureshi ba le de bu ne mangana jagada ba le de bu nge mega min vie indi nyuman tigi ya amiru so de harama de indi boy koloni sembe ka boye amiru so be ne wara masa ya la ne wa vie ngone tuye do so na yo yafo ne te do so ndugune ha so mana va arafu sabadina ma krosila wara masa ke so ma dro e ki sigi ni mi bolo soro ne amiru so ikana ndogofo ha ni na yo sanduru heske ne balo be mbara hal ne manni moye ne be mbalo soro arama nyamene la hal ni ne guari ne be diaye amiru so de ne son kunan kelena abake tulu bara lo abake fleni ka bato kono ka dima hal ni manni moye be dia mo ye jago ya ala ta ko fe ha ne ga juru di mo ma nga korobo bare chanu muso lamun ke ba bela jana men ga soro labla awye ne ga sran me abina welele ka kan 600 53 38 63 15 53 38 63 15 baricha ana muso lamin ke ba bela jini ngasay aba wele ke 600 mami be ni ba fe ka question poser engrais moko 600 53 38 63 15 baricha ana muso lamin ke ba bela jini ngasra labla ledo awi ola engrais mo yani mo ka wele ke anga ngasra inga mena nyini ngani min tutum hali be sabo nti nyini ngani ke sawu la ble sabo ya foka fo e bola ola itola ibe daru le ko e ma ko be mena wode e daru kamo mami mbe aka jiena tigere di banedo ama foti sabo na wula so ma taire duguma na ba taire yala daru be bolo sabo abi foye ko erele a chana atise ka glamble o danube atise ka glan chukodi miga sabi ke mami mbe aka febe nyamina aka jina tigare nyamine du atara yoro afora ye ko atinye na bodi o danube bulu derke o yede maganga kyo aha ay maga jina tige bise ka nyami men ni tara yoro kafuka nyagamina ay no o maganga kyo parce que mata kunye docteur sola ka furakiri skate mais ni dogotoro yɛrɛ k'i ma k'i tɛ furakɛ ko i ka fura in tɛ ne bolo o kan ka dogotoroya bila o kan ka yira ne tɛ se ka nin furakɛ de i y'a faamuya comme dɔ bɛ yen a b'o ta fɔlɔ ayiwa allo waaleykum salam an b'a yɛrɛ bɛ yan an b'a yɛrɛ bɛ yan ami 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 amina ya rabbi e tɔgɔ ayiwa bisimila n'o ye jumɛn ye ɔhɔn naam nafolo mu hey ni taama ma ba bolo fi ka deba namu i ka nɛgɛ sira ta kɛ d'accord i ka question poser i ko kun fa ya kun n'o nafolo bi sɔrɔ a diyara n ye
Siga foyi t'o la. I bɛ sɔgɔ. O ye tiɲɛ. O ye tiɲɛ ye. Ok. O tuma na karamɔgɔ bɛ n'i jaabi. Mɔgɔ ɲɛna. I ni ce ni baraji. I dansɔgɔ. Ayiwa karamɔgɔ. Aw kɔrɔfɔ ye. A diyara n ye kɛ. A diyara n ye. Naam. Nin y'an desɛmɛ de Abidjan yan. Fɔ ka ɲɛ. Mais ni n y'a f'i ye ko mɔgɔ dɔw bɛ yen an y'olu ka baara kɛ olu ye jaabi sɔrɔ. Nafoloko la an ye mɔgɔ minnu ka baara kɛ. Naam. Mɔgɔ 4 nana jaabi di ne ma. Naam. I y'a faamuya? Fɔ ka ɲɛ. Ne y'a f'i ye nafoloko la. Même sisan tile kelen ne bɛ se ka nafolo di mɔgɔ ma. I y'o fɔ tile kelen mori. I y'a faamuya? Mais a bɛ dépend cogo di? Naam. N'a tɛ d'i ma a bɛ dépend cogo di? Ne ko mɔgɔ ma kan ka nafolo baara kɛ maa ye. I ka nafolo baara kɛ maa ye a kelen ko k'a tigi ka sa joona. Non a ma dabɔ o kama. Ayi. Est-ce que a dabɔ o kama? Ayi. A ma dabɔ o kama. E ma kan ka nafolo baara kɛ maa ye. K'e nafolo baara kɛ a tigi ye nafolo baara kelen ko a tigi kɛra ɲɛfiyɛntɔ ye. Ayi. A ma dabɔ o kama. E ma kan ka nafolo baara kɛ maa ye. Nafolo baara kelen ko a tigi kɛra handicapé ye. Non ma kan ka kɛ o. Ayi. Est-ce que a dabɔ o kama? Ayi. A ma dabɔ o kama. Ɔ maa nana hɛrɛ ɲini de la. Hɛrɛ dun tɛ wolo bɔnɛ na o. Ayi. Bɔnɛ dun fana tɛ wolo hɛrɛ la o. Ninnu si tɛ ɲɔgɔn ye sira la. Ni mɔgɔ bɔra nani fɛ yen ko nana nafolo ko de la ne bɛ se ka nafolo d'i ma bi. Sini tɛ dɛ bi. Mais munna sani ne ka baara kɛ mɔgɔ o mɔgɔ ye n b'a lajɛ de fɔlɔ. Fɔ ka ɲɛ. An bɛna baara min k'i ye a bɛ bɛn don jumɛn de ma don jumɛn de ma n'a bɛ bɛn bi de ma n'an y'a lajɛ ni bi bɛ ku i la n'an y'a dɔn n'an y'a kɛ bi a bɛ jaabi bi a tɛ foyi k'i la bi an b'a kɛ bi a bɛ jaabi bi. Kelen mori. I y'a faamuya? N'an y'a dɔn n'an y'a kɛ sini de n'a ka ɲi an b'a f'i ye n terikɛ i ka baara kɛra a bɛ jaabi sini de ka ɲi sini de a bɛ ɲɛ o de ka ɲi ma o la n'i y'a sɔrɔ sini i b'a dun i sago la si kɛnɛya ni fɛn fɛn i b'a ɲini a kɔnɔ i b'o bɛɛ sɔrɔ a kɔnɔ mais mɔgɔ ma kan ka nafolo baara kɛ ko nafolo baara i y'a kɛ san 1 i sara san 2 i y'a kɛ i sara. A ma dabɔ a tigi ma dabɔ. Ayi a ma dabɔ o kama. I ye kuma in faamuya? Fɔ ka ɲɛ. O de bɛ wele ko dalu ne ye min f'i ɲɛna n terikɛ kuma in n'i y'a ci yɔrɔ o yɔrɔ ko tɛ ko min bɛ karaba de ko min ne b'a la n b'o si dɔn dɛ nafolo baara a ka di mɔgɔ minnu ye komi an bɛna mɔgɔ hakɛ dɔ ta su in na sini sɔgɔma an n'olu bisimila. Alo. Waalaikum salam. Amina. An balimakɛ tɔgɔ. Konate b'a wele ka bɔ min? Marconi sans fil. Ayiwa ɲininkali min b'i fɛ an tulo b'i la. Ayi fanelo. I ni ce. I ni ce ni baraji. Ala k'an to ɲɔgɔn ye. Nba i ka numéro ta. Ok problème t'a la. Inshallah. I y'a faamuya? Fɔ ka ɲɛ. Fane. Mɔgɔ minnu tulo banna. Naamu. Kabi an nana Abidjan jamana kan. An bɛ nafolo baara kɛ maaw ye 100,000. Miliyɔn 1. Miliyɔn 2. Miliyɔn 3. Fo miliyɔn 5. Naamu. I y'a faamuya? Fɔ ka ɲɛ. Hali miliyɔn 10 ani miliyɔn 5 nafolo baara bɛ ne Amidu so. Hey! I ye kuma in faamuya? Amidu so. Mɔgɔ minnu tulo banna su in na n'u bɛ ka lamɛn direct la. Naamu. O la an bɛ mɔgɔ hakɛ dɔ bɛ yen i n'a fɔ mɔgɔ 5. Naamu. An bɛ mɔgɔ 5 ta su in na. Naamu. O mɔgɔ 5 in olu b'an wele téléphone na ni émission jiginna. Naamu. 100,000 ta bɛ d'olu ma 50,000. Naamu. Miliyɔn 1 ta bɛ d'u ma 100,000. Naamu. Miliyɔn 2 ta bɛ d'u ma miliyɔn 1. Miliyɔn 3 ta bɛ d'u ma miliyɔn 2. Miliyɔn 5 ta bɛ d'u ma miliyɔn 3. Amidu so. I y'a faamuya? Terikɛ mori. Mali tɛ dɛ diɲɛ bɛ monde entier ne ma deli ka nafolo baara kɛ maa ye k'a ma réussi. Terikɛ mori. I y'a faamuya? Ni ne y'a kɛ dɔrɔn nafolo b'i bolo. Heske. I ye kuma in faamuya wa? N'Ala sɔnna ma. An bɛ nɛgɛ sira di 53 38 63 15 53 38 63 15 bali cɛ ani muso lamɛnnikɛbaa bɛɛ lajɛlen 600 600. N bɛ fɛ ka fɛn dɔ de f'i ye.
fɛn dɔ bɛ yen maaw bɛ ka an sɛgɛn a la parce que an minnu bɛ taa maaw bɛ n'an sɔrɔ yan cɛ k'a faamu n'i bɛ taa miri sobara i bɛ tigɛ ta 1000 maa o ma parce que maa caman taara laban in na u ko ni fɛn ma fɔ k'olu m'a faamu o y'a sɔrɔ depuis a kunun fo bi hali taara Bamakɔ tigɛ bɛ yen i b'a ta i b'a ta 1000 tako kelen est-ce que i b'a mara i bolo o k'a fɔ bɛɛ ye n bɛ fɛ ka fɛn min fɔ n'i taara dɔrɔn tigɛ ni baarakɛ wari tɛ ɲɔgɔn ye voilà i bɛ tigɛ ta 1000 tigɛ kɛ kun ye k'a da an bɛ fɛn min d'i ma an ka adresse bɛɛ b'a kan mali numéro b'a kan yan numéro b'a kan pour que dɔ bɛ yen i bɛ na an fɛ ne bɛ n ka baarakɛminɛn f'i ye a tɛ sɔrɔ i kun yan mais n'an taara mali la i bɛ se ka taa an fɛ mali la ou bien an bɛ se ka bɛn fɛn dɔw kan donc a kɛ kun y'o de ye mais o fɛn yan fana b'a dilan an t'a di maa si ma fi sabilillahi parce que e de mago b'a la an mago t'i la dɛ i y'a faamuya ni ye dɔnnibaa ye k'a mago de bɛ mɔgɔw la boliboli la mɔgɔw kɔ a bɛ mun kunna tiɲɛ tɛ i y'a faamuya an tɛ mɔgɔ deli dɛ ko amiriso y'i deli i kan'a ta a y'i diya o i b'a ta a m'i diya o i b'a ta mais i t'a ta ne kama dɛ i b'a ta i yɛrɛ de kama bɛɛ bɛ kɛlɛ k'i yɛrɛ de ye o ye tiɲɛ ale taara i bɛ se ka nɛgɛjuru di mɔgɔw ma 53 38 63 15 53 38 63 15 bari jana muso lamini ke ba bela jeni ka weleli kɛ 600 o tuma jaabi min bɛ yen k'o d'a ma an k'o faamu bari jana muso an bɛ radio la n'o ye radio Tere FM n'a mun karamɔgɔ maa minnu bɛ yen u bɛ taa n'o bɛ tigɛ ta o ni baarakɛ sira tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la tigɛ kɛ kun ye n y'a f'i ye cogo min e yɛrɛ de kama dɔn anw kama tɛ dɛ donc i k'a ta fana a tɛ i n'a fɔ amiriso bɛ maa deli ko nin kɛ o a y'i diya dɔn i b'a kɛ n'a m'i diya fana i b'a kɛ o parce que n y'a f'i ye cogo min dalu de mago tɛ adamaden na e de mago bɛ dalu la c'est ça i y'a faamuya dɔnnibaaw ma dalu de ɲini o n'i ma dalu ɲini i bɛ mɔgɔw deli dɛ o ye tiɲɛ i y'a faamuya terikɛ dalu de mago tɛ fɛn na fɛn de mago bɛ dalu la i y'a faamuya ne m'a f'i ye ko ne mago tɛ politiki la n ka foyi t'a la i y'a fɔ ne ma deli ka mɔgɔ fɛrɛ faama la n mago t'o la faama de mago bɛ ne la ne mago tɛ faama la mais munna n mago tɛ faama la parce que dalu min bɛ ne kun faama n'a ka nafolo bɛɛ de ye ne ta ye i ye kuma in faamuya voilà mais su in na n y'a f'i ye cogo min bɛɛ de ko ko nafolo ni bɛɛ ko ko nafolo sini sɔgɔma komi an bɛ su in na an bɛna jigin a tɛmɛ mais sini sɔgɔma mɔgɔ minnu 1,000,000 ta an b'a d'u ma 100,000 ta an b'a di ma 50,000 50,000 ta 1,200,000 ta an b'a di ma 1,000,000 1,500,000 ta an b'a di ma 300,000 mais i bɛ weleli de kɛ parce que an bɛna mɔgɔ 5 de ta mɔgɔ 5 ninnu fana sini ka daminɛ sɔgɔma ka na bila wula fɛ i bɛ déplacer i bɛ na n'i ma déplacer ka na donc n'i y'a kɛ n bɛ na an bɛ maa wɛrɛ tɔgɔ bila yen mais mɔgɔ 5 de bɛ ta maa 5 ok o tigilamɔgɔ bɛ weleli kɛ tɔgɔ di ka tɔgɔ sɛbɛn 49 97 93 12 o bɛ weleli k'o la 49 97 93 12 voilà mais k'u jɔ ni émission jiginna n'u b'a fɛ ka weleli kɛ an k'u bila direct la radio la i b'o numéro di d'accord o tɛ baasi ye 53 38 63 15 53 38 63 15 bari cana muso lamini kɛ b'a bɛɛ lajɛlen sisan ni maa min b'a fɛ ka weleli kɛ i bɛ weleli kɛ sisan ɲininkali min bɛ kunkolo ni kan cɛ i b'o di an karamɔgɔ ma an bɛ taa n'a ye o la bari cana muso lamini kɛ b'a bɛɛ lajɛlen karamɔgɔ b'an bolo kɔrɔ yan a sigiyɔrɔ bɛn ni filɛ nin ye Agnama ancien gendarmerie n'i sera o carrefour la n balimakɛ n balimamuso i bɛ baga ta o yɔrɔ la yen n'i ye baga ta kana jigin dɛ fɔ terminus la n'i sera terminus la waati min o tuma na n'i jiginna yen i bɛ weleli kɛ o b'a sɔrɔ n'i sera ancien gendarmerie la n'i ye weleli kɛ mɔgɔ bɛ n'i kunbɛn terminus la yen sabu n'i ye baga ta i bɛ jigin la terminus la yɔrɔ min na o tuma na i bɛna mɔgɔ sɔrɔ min b'a la k'i kun. Allo b'an kɔ. ok allo. allo. an b'a yɛrɛ bɛ yan. somɔgɔw bɛ yen an balimamuso tɔgɔ. i b'an wele ka bɔ min. ano quoi. ayiwa bisimila. i ni ce. amiina. ami. amiina ya rabi Allah. i ni ce. ma
soit 53 38 63 15 53 38 63 15 ni min be ni wote na ki ba fe ka wele 600 ni ngani mbe fe ka di angara mo ma no e klinkle mori 600 ibode wara bismillah arama ne fana be fe ka fendo suya o jume fo ibaraka wose komi awdama mo ala komi wati to to ramolo miniti seginyo ka belebele ni nga sudi ala na anyini nga ateki dado la aka sudi ala tiafra fe belebele ki dado la no te na polo ko bana belebele bara ne kuntara ni muso yo komi mo ka dukono na bana nge i muso tigere ako vraimo abe sorom ko di variam ayo angana kuma flani amidu so sadi ba fe ka kuma min fa wunyana na mo kuma do be olu makanga fa radio la bleu no olu foli ere ye malo yati abeti ya famia ya ene sigira radio la an sigi kunya radio la nga girimo ngi fo me kuma do be donu ba ere makanga nyini ngola oyeche ye kuma ni famia afamuna doni mi menela ni ne ko neni ka sigi an sisa anga ne ka doni kuma ki radio la hal no semaine tanda matambo mori ya famia ya ene be ka kuma bi ka doni ne surnya ibolo fokanya o be ka munu me dono ni mi me il déplacer donc fait mi mo go bale bi déplacer kana ni déplacer ra kana donc fait do be an tulu fo radio la mo go tulu la oui kele tem kelen sisano ne ni bata ambe kuma ka bi ambe shininka kan tiklala donna amidu so ya famia o me comme be doni sugu do de kanu be de bo kan ko na folo bara muso bara donc o luka gelen ka soro lu de kan no ne bolo o de me no me kumu luka o de koso note doni tem de bene bolo ina fo arabu kana ika a kelenta a kelen sisano ikota ika kumu ka bi ika kuma aka amoriala ika kuma afemorela ka kolo ka bo kelen fla ka bo fla kana saba la kana ayira sisa aka nga ke ninde a jelema togota la pep o doni beo kele mori me comme nan sigira radio la amere kuma o de nyoya nyogombolo am kuma nogoya nyogombolo chogodi abiti tante soro eru gante soro kelen pede be soro ya famia wala o de kama eru nogoya me ale sujala munufo fura do be ne bulu fere men ne ka problem yemi nya fie chogomi ne te so barage dia inde mamene abara voilà parce que ne nga donin kala ne ma kala ko lahara don ala ka ne do aljine ne ka donin kala kuntoye mais muna ne ka donin kala kuntoye parce que ne dalu de kala pour que ka adama de mo gla mais ne ma dalu kala ko ne bena seli ou be ne bena suni dalu inde non ne nga dalu kala ko gele mimbila ko de takaboika ni ka dalu kala ko yode ki ka doni jigi ki lafia ika daga suna wala merci ne kele bori kala ko yinde yewe mais ne ka aljina na do ani ne be misira minka o te nyogo yesira la de ayo te mu ka sira ya fam non ne ka aljina na do o dulele te mu gola o dulele me nyere de mais nga fura geli o dulele me ko ngomi ba wala de abana ya fam ya mo ko manye amiru so imanye iba fo kele ou be fana ne mi fiye o ma sori bolo o e fly ka wuli ka so e kana ne fe heskay allo wa alaikum salam amal bageto madu ba wole ka funi aywa bismillah anu débrouiller ay o nyini ngane ka nyeshin karamo ma aywa karamo rebe abino jabi bo débrouiller tabala débrouiller tabala mais ne de taki mais kalande umbeo abete ya famia fokanya lu e nyon famu mina oba kede mais ne amiru so de tenga bigi de ta ka seveni ki ko fisabilillah ne ko nede mais kalande umbeo wala wa bi jabi fana ay mais interge namu ne kalande ngolo ye karamo ngolo ndi akalande Amidusa! That's the world! No, kana ta ko yajane. No, il faut te école de nadro, école karamo ko niveau te de là. Karamo ouais. O de je. Oche. Oh là alors donc kuma jante o. Kuma jante. Amidusa. Do fana ni ngal doke. Ko salam alaikum. Ko salam sisoko. Namu. Et pour le travail.
Baranyinao. Baranyinao. Ala ci message de fe. Afana be sa klobana. Aywa. Bi se ka ga nyinkali tengu belebele. Munu me bara karamo oyeche an wati to matanga ayoro mi vo oro na fama doye sabu ma chamon be o Clara Barala hali wari yere bu boloka bara yere nyininga o teka soro sabu amba kalama oro ko nambo chaman kalama wari yere bu boloka dépense ke jango bara ka soro nga teka nyena bo sisa ko bara wara be mo min bolo ba fe ka bara ki ibse ka se murma ola murbi demola mais bara te mo min te bara la yere de fere fana tibolo ka bara ki ambe duwa de koy nam abina duwa uta ya famia ambe duwa de koy mais ambe duwa ki e choko jumena ka duwa ki e ibina ni nana karamo ne nana duwa la mo yirila mi se bieta do ma ka duwa ki ha ya famia wala oye eminte fena fen fana ti ebolo nam ya famia dobe ti fena me fen bi bolo de oye chen ya famia comme dobe doba bolo ka yere ke fena mais atada bina minke donc no nana anfe ambe bara de koye ono e fe minge doro obe nyawmalo kle mori ya famia na la so arama namu ebise ka mini ne ga belebele la atu kuma do la wuli atu kuma do la ko wati sera atu kuma do la wuli sini ko ka be mo duruta awo chene muso be ka kaula chene muso be kaka amba ke be mo duru mo mo woloma sadi chene muso farali non wolomalindo o munu mana nyogonda parce que ne e so la kata e tara 10h e tara 11h anti se ka fokanga sigi fo wula fe ko mo duru na kanto duma abeti allo oui allo ama rebe amal ma ke to sangare sirki ba wule ka fami aywa ika nyini ngani jume kuma jalani mais afana ye an fana ye fana ɲɔ bila voilà a y'an n'u ɲɔ bila quoi sinon vraiment a ka d'an ye an bɛ taga bila ale ka yɔrɔ min fɔ nin ka gilan ma dɛ aywa ok sangare aywa komi yere balmakɛ lo sodu aywa donc o la a n'aw jaabi nga n y'a dɔn a ye jaabi dɔ di ka kɔrɔ nga a bɛna dɔ fara kan oui non jaabi jante o comme n y'a f'i ye cogo min na ne ko ne de mais maa bɛ ne bolo min b'a kɛ o mais ne wala amiruso kan tɛ kalandenw ma de ni n'olu bɛnna yɔrɔ o yɔrɔ n'i ko ma n mago bɛ nin na ne bɛ telefɔni d'u ma a filɛ a ye ɲɔgɔn faamuya a ye ɲɔgɔn faamu min na mais amiruso yɛrɛ de y'a kɛ amiruso bolo de y'a di ayi o de tɛ kɛ nin ye 50,000 min ye 100,000 miliyɔn 1 miliyɔn 2 fo miliyɔn 5 min ye miliyɔn 1 ye an b'a di 100,000 sini inshallah mɔgɔ 5 min ye 100,000 an b'a di 50,000 min ye miliyɔn 2 ye a bɛ di miliyɔn 1 mais n bɛ fɛ ka yɔrɔ dɔ ɲininkali kɛ cɛ ni muso fara ɲɔgɔn kan o de bɛ bɛn mɔgɔ 5 ma o de bɛ bɛn mɔgɔ 5 ma voilà n'ala sɔnna mais mɔgɔ 5 in fana a tɛ i n'a fɔ i k'i tɔgɔ sɛbɛn i k'an wele sisan i b'a dɔn an bɛ se ka jigin sisan mɔgɔ dɔ bɛ se ka n wele n tɔgɔ sɛbɛn n tɔgɔ sɛbɛn n tɛgɛ sɛbɛn an k'i tɔgɔ sɛbɛn o t'a yira k'a dir'i ma de i y'a faamuya wala parce que mɔgɔ dɔ bɛ se k'a fɔ n bɛ taa o ma tɔgɔ sɛbɛn yɛrɛ o bɛ se ka soli ka taa a bɛ ten i y'a faamuya mais n'o solila ka taa e ko ne ma n bɛ na de e y'i tɔgɔ de sɛbɛn n bɛ na tɔgɔ sɛbɛnnen t'a yira k'e nana mɔgɔ min bɛ yen nɔ o tɛ se ka diya la de donc Ola bari chana muso lamini ke baga bela jene anga wakati aselanga abe negesrata 49 97 93 12 49 97 93 12 53 38 63 15 53 3 15 49 97 93 12 53 38 63 15 Mali negesra 00 223 76 55 55 91 76 55 55 91 bari tana muso lamini ke baga bela jene karamo sigura benbe anyamama ni c'est la ancien gendarmerie la ibe welili ke ni e wora wan ma baga tay ibe ta jigi fo terminus la ni c'est la terminus la ibe na mo soro mimme ki kumbe inshallah wala bari tana muso lamini ke baga bela jene kambe wati wala salamu alaikum karamo
Bien de la name,